Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Les fans de Maître Badra Ali ou Badimidi Sabalikan, ne Badra ka fano. En bon wagati na ni ka befo YouTube sans faire, Facebook sans faire, Instagram sans faire, Viber nous sans faire. Yɔrɔ bɛɛ an b'aw fo aw mana kɛ mini opéra mini ninnu sanfɛ aw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'aw ye Maître Badra Ali ou Badimidi Sabalikan ka fanu ye n kanubagaw n b'aw bɛɛ fo dakuruɲɛ kelen sabu munna adamaden ni kanubagaw cayala i tɛ se k'u bɛɛ ta o tɔgɔ ma kelen kelen k'u fo dɛ n'i y'o kɛ i bɛ jalaki ayiwa donc awra an bɛna fɛɛrɛ tigɛ ka bɛɛ fo dakuruɲɛ kelen k'aw bɛɛ salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatu alhamdulillah suma alhamdulillahi rabbil alamina ayiwa ka aw lasɔmi dɔrɔn ko dɔw fa dɔw dencɛ dɔw kɔrɔ dɔw dɔgɔnin ayiwa n'o ye Maître Badra Ali ou Badimidi Sabalikan ne yɛrɛ de don dɔw ɲi de bɛ n ye dɔw yɛrɛ jugu de bɛ n ye mais o n'a ta bɛɛ de ka di ne ye bɛɛ ka di ne ye n b'aw bɛɛ fo ne bonya ka foli ye kisi ni nɛɛma ka foli silamɛya ka foli yɛrɛdɔn ka foli k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn alors bi sɔgɔma na an y'a décider ka bɔ ni recette kelen ye tuguni ka n'a di aw ma n'Ala ka jɛ ye mais aw kana ɲina a ye limaniya kɔfɛ a kana ɲina fana a ye sabali a kana an ka ala tɔgɔw ta ka taa maaw buruja n'a ye ka mɔgɔw escroquer n'a ye k'u arnaquer n'a ye a y'u dabila o tɛ sɔn ɲuman ye o tɛ hɔrɔn yɛrɛ sɔn ye kuma tɛ silamɛ ma a ye sabali a kana waleya ninnu don a ka waleyaw la les fans Badra ka fanu aw bɛɛ bɛ wasa sɔrɔ a kana ɲina groupe bɛ yen an ka groupe ninnu bɛ yen hali bi hali sini groupe min bɛ yen bi na ka ca ka tɛmɛ min tun bɛ yen kan baaraw de caya kojugu fɛ a tɛ mankan yɛrɛ mɛn na réseaux sociaux sanfɛ joona joona ten sabu groupe cayara kojugu donc an ka tan ka dɔgɔ ka yɛlɛ réseaux sociaux sanfɛ mais désormais an bɛna daminɛ fo gɛlɛma an bɛ ɲɔgɔn na o tɛ kɛlɛ ban kan ye groupe min bɛ yen a ka ca ni groupe 20 ye actuellement donc il suffit seulement a bɛ numéro de contact ta après message vidéo ɲɛfɛ n'a ye numéro de contact ta a b'an contacter n'o kɛra bɛɛ dɔrɔn aw sago bɛɛ lajɛlen sɔrɔlen don aw ni cɛw ni baraji an bɛ na ni vocal suivant merci. to foliw tɛmɛnen kɔfɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko an mɛnna réseau sanfɛ bi kabini selifana wagati an b'a kan an bɛ ka kuma dɔrɔn fo ka se nin wagati ninnu ma donc an tɛna temps perdu an bɛna taa tout droit o bi savant privé zulumaniya jama an bɛ bɔra ni tabdili kelen ye k'a d'olu ma mɔgɔ min bɛ fɛ ka kabakoya kɛ wari la mais sarikolo maalu sonyɛni wari quoi wala ka jinɛw bila u bɛ taa wariw sonyɛ ka na d'i ma a baara bɛ kɛ cogo min na an bɛ fɛ k'o de ɲɛ yira alu savant en privé zulumaniya komi alu de bɛ ala tɔgɔ nɔgɔninw bɛ jigin aw ka biro alu ka groupe de sanfɛ ni ala tɔgɔ in cɛman in kosɛbɛ ten a tɛ nɔgɔ baara tɛ min kan a bɛ baara min kɛ o fana tɛ silamɛya ka baara ye baara saniyani tɛ sarikolo maalu don son dɔ bɛ taa wari sonyɛ jinɛ dɔw la a bɛ taa wariw sonyɛ ka na to k'a di aw ma aw sigi ni aw ka du kɔnɔna na a bɛ jira aw la k'a fɔ ko nin waleya kɛbagabaga mɔgɔ minnu ka teli ka sɔn k'a fɔ k'o bɛ nin baara a bɛ jaabi parce que Seydina Ibrahima ka ala a kumana Seydina Ibrahima ye baro kɛ ni ala ye fo ka se yɔrɔ dɔw la a yɛrɛ ye ala sɛgɛsɛgɛ sa ala bɛ kɛ cogo jumɛn ka mɔgɔ faga ka tila k'a kunu ala bɛ kɛ cogo jumɛn ka adamaden faga a sogo bɛɛ bɛ mugumugu kana ban kana a kolokun bɛɛ mugumugu kana ban kana tɔ kɛ kologwɛ ye ala bɛ tila k'u yɛlɛma tuguni k'u kɛ danfɛn ala e bɛ se k'o kɛ cogo jumɛn ala k'a ma k'i bɛ siga o la wa a ko ma siga dɛ ko mɛ nka n bɛ fɛ k'a kɛ n k'a ye de wala ka bisigiya bɔ n dusukun na o la ala k'a ma ko bɔn n'a bɛ ten kɔnɔ filɛ nin ye kɔnɔ faga kɔnɔ naani nin faga kɔnɔden naani k'o faga k'u sogow ɲagami ɲagami ɲɔgɔn na k'u ta k'u kilan kilan k'u bila kuru naani ni ɲɔgɔn cɛ i k'i sigi cɛ ma i ka ne ala lajɛ wagati min na ni Seydina Ibrahima ye sogo ninnu faga kɔnɔ ninnu faga k'u sogow ɲagami ɲɔgɔn na ten k'u ta k'u classé kuru naani ni ɲɔgɔn cɛ ala y'o bɛɛ ɲɛnamaya k'u bɛɛ kunukunu kɔnɔw bɛɛ fanfana kana sogo kana sigi Seydina Isa kɔrɔ Seydina Ibrahima kɔrɔ Ibrahima ko ala saniya bɛ e ala ye ka dɔ fara ala ka saniya n'a ka tando kan o haya dɛ k'o ta ka tabdili kɛ n'a y'a dɔn o tɛ bari e la dɛ a tɛ jaabi e bolo e min limaniya tɛ e min ka limaniya ma se nin niveau ma kana nin ta k'i yɛrɛ sigi a tɛ jaabi i bolo mais nka n'i ka limaniya y'o yɔrɔ sɔrɔ ayiwa ala tɔgɔ nin filɛ nin ye a ta i ka baara ni fɛn min bɔra la i yɛrɛ na bɔ k'o lakali Badra mankan don Allahu akbar an bɛ kulon na o an bɛ taa an tɛ maa ci alors très simplement a bɛ daminɛ cogo jumɛn i bɛ kɔfuru de ɲini kɔfuru min ka ɲi kosɛbɛ i b'o de ɲini baara bɛna ne kɛ ni kɔfuru de ye i bɛna sɔrɔ sisan ka na baara nin labɛn n'i y'a baara k'a labɛn k'a ban i bɛna ye wari filaburu i bɛ wari filaburu kelen bila yan k'a ti bɛ sɛbɛn wari filaburu kelen